Balimao ani nyokma ko cardo boto kita ka yelela min kan ko min a explosera o kele ko mado sara Malien te nouvelle dumain de ko binaka mogo doni be ka to ka sraba ambe bolu goudron ka san dugu ni dugu che o be ka commencer ka ta minu de dugu jukoro sisan anya information soro a image do be vraiment ambe do kala ka ko ke heray ou yem mogo flam fana faga jakarta la ou moto la je ne sais pas bamako ko tero kunte de balma muso bora ka kuma metla ko fana irawla na ye mogo mena kana green ku faga abu mene nyanama mene je pense que c'est très bon parce que erreur be ke quoi tu vois donc mena nyoro ila aw nanga janga nyoro la je a image fleur mogo be ta kila fleur mogo fana fambe kitani bamako che voilà mogo de salé fletan minna e ba dili bela jeli fe mogo munu sara ambe do ku yala ku daronja ou yan ko kité na la ko noya ça m'a choqué quoi ça m'a fait du mal wallahi en tant que malien et puis comme kara ko nyana mate quoi be do ke malien de bela jeli mali be gelam kono ala ka gelay ban mali ka gelaya surusi be mogo la ala ka ben nagasi mogo be ni ko ko fe ala kana nya shibulu vraiment mogo be mali be degu min kono mogo ba ko fe ala kana nya shibulu ala ka belibu bela jeli nga fuko amina vraiment né ni bi ça m'a fait mal mogo do sara fou Allah ça fait vraiment mal ala ka hinu bela jeli na bon mogo do ye vocal bla mena vocal fana jango kala salam alaikum atula je ka fo information analyse ansi anki la helanda ala ka wula helanda ma bela jeli fo aywa bon amani nanga jamana nyemo bulu molu mena kaire diboli falo no molu la tep no mala ka sai kaisen be ka kaisen ka convoi wuli molu tugu mena de chauffeur sigana do be kalo kele do ke kalo fla o be sala o masi u ka dembala sila tigere change bon depuis sila blala convoi kendo ne wula abo alsha convoi fla ma wuli numa la ka sila la molutu ka sege ka dembala chauffeur sigana sare chauffeur sigana re abala jele kuma mesan ambe ne kuma me mali ben situation kono bi malende o segara mais segen ko heray mbaw soutenir de men tasimi fe de mbo fana men mbaw soutenir wallahi ala kaw nyima bonna ala kaw nyima bola fero frebe na ala karando ferey ni ala sona ma fana ni be bando la ni be tla ka ke souvenir c'est ne faro fakaran ka doni ngwa ne bi vraiment ça m'a fait mal ça m'a fait vraiment mal wallahi mais ko be ala ka latigedi anga to ala ko et puis anye vidéo do fana yi an balma muso do boraka kuma an ba fo mamunu be mogo attaquer ne ken be conseil crédit mama malien be bamako aksi be fermele be 600 asika bo kalama sorasu be kuseko ke wallahi be kuseko ke hala nye irisuka mali sorasu ni irisu ye bara do ke il faut que nguka o bara nyuma ira kwa tiens la o jara ne rei mali sorasu ni irisu ye bara nyuma do ke mono ira malien de bera jelen ko yi voilà a fleni aya ke tude voilà a fleni voilà irisu be ku sego ke anga partenaire irisu ou be ka minu bo dugu jukoro mais a barama no c'est-à-dire nous ya bo ubu kodo ka oromu toyi binaka mogo betla ka ta dun tugundi sinon en réalité armée be ka sego ke mais barin gele oro nindi quoi sinon armée be ka sego ke wallahi ne vraiment moi je dis merci à l'armée malienne avec ka sego ke wallahi avec ka sego ke mali armée vraiment avec ka sego ke tiens avec ka sego ke mais voilà la situation nya bina nya anye angu manga tande di nunu nga cheya problème ben ndi aya si nyogon kelewla
plasiko kala Bamako kono fiman kan jema mai segu tungara kungulu ka jan segu tungara be sugel mogo de do asimi mogo aya siko mana kamuna ne akele kengo ka dabla do ere ko kone be fe ka bebla nyona parce que ne mogo farali kala ne ti fe farali kala ku ye asimi di bo anya mana kele mun kede anya tandi di nunu chara bo u chaman ba bara ma no sisan de ne be conseil mu di malien de bela jelema ay voyage nyongri nu watina wallahi mama biga woro la beka to i place la nu watina ay voyage ni John watina parce que ay renya bala mumbe ga kesan bon nunu flani nunu be ube ku seko ka me be ka seko ke arme sira ko ka jesan ube la abina fosa ne so franc e mana so franc ni ko do so woro na do be ta buru mugu bo woro la o de baray quoi baray be ga ko ci la ne prévu ilo l'armée be ga barake et puis moi je soutiens l'armée malienne problème ya Assimi Goïta di wallahi bilani korana che agara baga gouverneur uma au kana baga préfet uma au kana ba na machima wallahi nyamoko ko problème de be malabi ni mali nyamoko nyuma sorobi ni ko ma baga shibon teke kono billahi tallahi parce ameni bela ale angan teke ni nyoko ma desele me ko ke be ka moko bla nyoko no be ka beke jadi suyi obe ka ta dumbo obe ka ta bra mogo maka mogo mine bon finalement mogo do ere nganinge mogo do nganinge ne dugora ne dimina Assimi koro choko ne tala deli ala ka kojugu ke malla mais beti na fone quoi tu vois beti na fone do dusu tien kojugu al ni kojugu kera kadi do yi parce que ube fa Assimi ga fanga kabi bon o tenetai ni na kera ni kojugu kera na Assimi ka foti tenta fa Assimi ka foti du atina fa fana koni kojugu kera kone ba betru da Assimi ku non uye mototiki uye marfa chi mototiki mina ota Assimi nga fotiou est-ce que ne Assimi to ko fula mogo be ka je ube ka mogo ube ka tapi mogo ka ku je ni sarabada wala ta Assimi nga fotiou uye population ne ka foti ne be backup irresponsabilité de fingina ne te bi mogo kan non donc beka irresponsabilité do be Assimi na ambo côté fo mouma yere fana bo côté fo akana mogo ye ka gringa dakwa ko mine et puis ake ala kama aka to ka so akela kama aka voyage ba dabla no kwatila c'est trop risqué ne ka yi ko malien do sara ko attaquer ni fana ça me fait mal en tant que citoyen foni kera nyamade wallahi ni meka fotu ko na be ngona ni kera bien ne toro wallahi parce que c'est des innocents uma bon utaru resoro problème ko on a en yan tege di nyoko ma 2022 wakati mina nangu contenera au sra kelen fait a ben ala chani ni ngun soro utara ke mugo kalawi surasi do siga be ke surasi do surasi nyana ma fefe Abbas Dambeli ne ma sagara de polu were de menana tro ko be nyagamina les meilleurs soldats Assimi a bemine parce que ale be sran do kana ta kurita kalila c'est pour cela un militaire au pouvoir est un danger on de Assimi dugoroma tintinta on de go vive Assimi Goïta o ye tieni ni ay Assimi bi on do asi mais tiana kunta ronga be kata ambula na révolution na mais an kunta ronga be kana namara la parce que do ba fo ede asigide parce que naloma do be o de ba fo karsa re toto fanglingo akumba Assimi ko kunu abora ko bi na ote tanga sigibe gonjigu manema gonjigi bade makuluba nola anko révolution di Assimi nana ka glugiba do ala abina fo surgu ko taka ba golota ko do ayra ka reke surgu yi ka reke bay adone baw tula ka baw tu ka baw be fa Assimi kera ti nambudu Assimi kera zera ni je jatiki fa yirdi an kinye kala damne tukomina ni jebe nyaboro an fe ni shogal mayga kumbe primisera la Sadio Kamara baga ministre de la défense la nangu toro sira kelen kan a ben korane ke samba soro terroriste ko kele a bana Mali gono à 99% ou 90% samba soro bana wati do kera la an kumbu yoro nyindi malien be bo kalama wati kera la Mali kono an kumbu yoro nyindi fangu me to ka fone re kumbe dugaw photo bla ngol kongo be dugaw la tellement ni son jalendu tongo do ambe taka RTM na je an ni son jalema ameta Mali armée ka pagi sans fait an ni son jalema ambe bonne nouvelle drone mais ou keme duru fara ya fait ou keme fla fara ya fait ou bolla ou ye kidali bla ou ye an nouvelle dumon an meneme mais depuis Assimi malien bekis dron halala horon de bekis ki kala je dron o wakati mina be ku bolo be nyokon bolo e malien aya ta o kala ja ala kama est-ce qu'on est bien kelinge non
Munu tarabi kolu bla kolu ka olu défend bi. Olu de kumbe kolu kele kunu. Wagati mina seda ko kabe na Mali bombardi. Na wula ka jo Abdou Niang nunu ni Boubou Mabel nunu de kumbe ka olu soutenir transition contrôle. Pour tubira o kuma la dera nu de doa. O bo bibero ni mi watia. U bomoshi bolo no foka karo u dakono ni de bisaba buda. C'est-à-dire qu'on fait dia da to farafin tse ka tanya fe. Olu de beta bi kol de héros. Kan kele ka bama kan kele. Kan kele. C'est-à-dire c'est-à-dire quand on voit si kanga na foko yai. Sora su de kauna. Kan kele ma fo ikula. Ka bendo kasola. Kan dia goya ka sogali neni ka to premier ministre ka dia la gosi be daka pour ka démissionner ma démissionner. A dimina aya ira mu be ka kala ma ben kwa kono fana fo. Ka genga bo premier ministre yala. O mo bore ka tla ka don kasola ko parce que ka kumana parce que olu ya ala di. Munu be ka fo kamanga kuma olu era kumbe kuma ka ibe ka to fangala. Inconscient dia da toni farafin te se ka tanyefe. Farafin bete de. T'es malhonnête, indigne. Munu ma fo ki kana kuma olu kelen kumbu gel dogole den wa ka do fo président koro temelima. Si ça olu be ni fait ko fuyi kana fuma. Ka so olu kumbe do fo président don numa. Mo démocratie de nana. Bon flek gelem kono voilà les problèmes. Tant qu'un ma kele ke tien ka, tant qu'un mengalonga on va souffrir. Et les innocents vont perdre vont prendre les pots cassés. C'est ce qui me fait mal. Ni hasimi nga fouti de. Quand un kele ka galon ro benna ko e tero yi. Ka Abdou Niang bla kan galon te ko yere wolo mo ni tero de nyogoni. Avido be alisini. O kele o nambarato den nunu nga tla ko bla nyefe ko aka nyasimi bulu o wa soro ala ko o ba soro mbe fola la ko la fo na ka soro o na ka soro ala bi wallahi asimi te hera soro ma ala kana bonne bi malien de ka c'est ce qui me fait mal abenya gwa de soro kan afanga ina amana fo ka be solution wato wakati na kungolo be na lafia ala be na ni ko do e mba kungolo kala ya awa fo ka da kaburu kono atel lafia soro na soro ka shibon teke kono billahi taala danga te foite funa ka soro mbo floti tien funa ka soro ma baka belle sero ma ko don kasula funa ka soro ma baka shogel ma ko don kasula funa ka soro ale de sado kamara ka saya kofe no de senjelo bolo jeli asimite sana mamalo ne bora kumala ntana ne ke video jambai video prochaine na oye mo munu faka passer muso do bora ka kashi je pense que la vidéo kanga soro bolo quoi muso do bora ka kashi tiana ko uye mo mu faka ko ale ga mo didu muso kumbe kashila je pense bien olu fulani e kuru kono nere ga mo voilà donc voilà o des problèmes ambe do de kala ka konya ala ka konya inshallah donc vraiment o de ko